CEDEAO ale ni Union africaine ulu kele meka nyangili berem ta Mali jamana kama fokata se Burkina jamana ma ale ni la Guinée Conakry albi ni nyangili wale ya nunu ubesena kibaram sarama ulu e ayere ka fo doko kun temele Mali ministre mbe no ni kibaram sarama ulu e ayere ka fo doko kun temele Mali ministre des affaires étrangères fokata se Burkina ta fenema ale ni la Guinée Conakry tama ulu konu kun willa ni ka sa ulu konu kun willa ni ka ta Addis Abeba ni akon kun yire la ka fo eno ko Union africaine ale kon ka la jereba ni oye uga some ko o kya ko bisaban worona meno ni jamana sabanunu Mali Burkina ale ni la Guinée Conakry ulu koni ministre des affaires étrangères ulu willa ka seni yoro ko fale nay wala sa uni frafina jamana nyamoko ulu be se ka kuma nyangi libere munun talendo ka nyesu uluma ube se ka wili chukayamna kawla dona ka fo ko ni sumi yere ko na ko akon kun yamaru yalite ni jamana saba ukon kaye akene kan sabla nyangli bere mun talendo ukama ko abedo ofena ukun konala ga obenata nunu kani willa ni kata kuma nyogonya ka okoni daire ni jamana nyemo na ga kawla dona ka fo ko okoni maseka ke furai ni nyangli bere nunu ulu wilili kola kawla dona ka fo ko ni sanction nunu ko ulu koni hun wilili ko okoni kunte some ale koni bisaban worona ukumun konnala ko sabla ko ukoni kuma ado uga programun konnala nga akoni kala sababu Mali jamana nyamo fokata se la Guinée Conakry ale ni Burkina ma ulu fene ministre des affaires étrangères uni jamana wera koni ulu nyama ka kuma nga somay koni keneka uye jatemine do koni ke mun koni ye talike Mali ale koni ka sharia ulu la bato juga la kata transition ale koni waliali fanfe ale ni Burkina fokata se la Guinée Conakry fenema ni jamana nyamo nunu ukone ayre ka foko ni sanction un kontena wili ka bo ni jamana nunu kan ale ni munu yara koni fene be gouvernement konnala ko dugutaka o koni interdilendo ni jamana nyamo nuna kakla ka fara CEDEAO ale ni Union africaine ulu koni ka nyangli bere nunu kan mu kone Burkina Faso o koni jamana e CEDEAO nyama o kone ayre ka foko o kone familiali soro ka fo ko o koni be kan nobo transition o koni la batolla kalo mugana ni konnala ni o ye sanflay wala saka seka kala fluke fanga o ga segin dugudewma mu yere Mali yere kon fenetay u kone ayre ka foko u kone familiali soro waliya do konna mun kon ye labawnye ni ulu koni sigilendo senka wala sa choka na transition alebe seka kunche anyumana wa chronogramme foleno o feneka seka labatu albi CEDEAO nyama ulu kone ayre ka foko CEDEAO jamana nyamko ko ulu kone ka baraw kon be katanye mun kon be na talike fanga yelema o kelella ka bo CEDEAO jamana konnala aleni jatka wale taba ulu fene keleli koga ko o bara nun kon fenete na sekanye ko fo wari musaka hage do kon nebe no ko o kon ka dafien la kawla dona ka fa ko o wari yara kon ko o kasabi kon beta dollar wari o kon milliard kelena o mun konala CEDEAO nyama o sababu yala CEDEAO nyama ale kon mina fere kon siki senga wala sa tugam na ni wari kon folen flene akon be sega fara nyon ka tugam na ni bara nun kon ulukanga ke soni samba fla ale ni mugan naninche kuma kuncela CEDEAO mogo ulu kone ayere ka foko u konte na datugu uni jamana saban nun kon ni nyokonje ni oye Mali ale ni la Guinée Conakry ni Burkina ko o kama albi anyindo ni jamana saban nun kon fe u kon ka do fara u ga chesirka ko sabla ne alaja albi ko mu kone lakana ta fanfelay fogata se baloko yere ma ko akoni yire lendo ka foko o koni njoya u ka gelen ko sabe ni jamana nun kon nala Mali ministre des affaires étrangères ale kone ayere ka foko ni tamay kon make tamagansa ko sabla akoni kera sababu ulu kon ni ulini UEMOA ale ni CEDEAO jamana nyema o chama kon kumala kerengere ne ala a ministre des affaires étrangères u fene koni mogon nun koni kelengel na bela jelen koni ya donc afa ko sanction nun koni wilili ko abe ulu sebema ko ga alibi kuma nyoya obena to unini jamakulu ni nyogonje fo kata fo wati mina ni sanction nun ulu bela jelen koni willa ka bo Mali jamana kan ale ni Burkina fo kata se la Guinée Conakry ma ambalma oni ke barone puma bulu ka dawkulu kan ani che aka kuluma jala akambe anyawana were